Ok. Ok. Salam alaikum, an balma malien, an b'aw fo k'aw barikada, a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila, jury chercheur. Bien vendredi 3 novembre 2023. Balimaw a fɔ bravo aux femmes. Kabri kunu ne m'a fɔ a ye ko match bannen don wa? Match bannen don, a bɛ ka match la yɛrɛ différé de la jeu banna ka ban, est-ce que y'a faamu? A bɛ ka fɛn o fɛn ne différé li en ralenti ou de ye quoi. Balimaw a partagé que nouvelle duman kun bɛ Kidal kan. L'armée malienne plus fort que jamais. An bɛ wagati min na sisan ka ni vidéo kɛ, armée bɛ ka jahanama. Ni ye sufɛ bombardement de ye dɛ. Sufɛ bombardement, armée bɛ ka jahanama de tigɛ terroristes ka Kidal. Armée bi bɛ jahanama min dɔn. Kidal sankolo ka kalan. N balimaw Kidal sankolo ka kalan an bɛ wagati min kɔnɔna la. Balimaw a ye vidéo a y'a partagé. An Serifukɛ fo Cheikh Serif Tiyami a ye dara kabako fura tigi. Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la. Fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rɛndimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10. K'an ka kutubu n'an ka waliw fo Cheikh Lassana Kanɛ belebele a bɛ se ko a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci. Ko n'a gɛlɛyara wuli bɛ kɛ k'a sɛgɛrɛ. Ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Seku Dawuda Kanjalo fo yan fo Subakura. Morkɛ ka kuma man ca ni mɔgɔ minnu mago b'a la an b'a ka numéro d'u ma. Balimaw a partagé, je veux le maximum de partage. O tɛmɛlen kɔ k'an ka Bozo Mori fo karamɔgɔ Mamadu Famanta. Balimaw ni papier ko hami bɛ aw minnu na. Balimaw n'o k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu n'u ka jakuma ti ɲinɛ minɛ, est ce que y'a faamu? Donc aw mago minnu cɛya fura lakika, aw minnu mago bɛ o la. A bɛ se ka se karamɔgɔ Famanta ma Bozo Mori. En même temps garijɛgɛ ka sababu sɔrɔ. Balimaw a ye se karamɔgɔ Famanta ma a bɛ ka taa, est ce que y'a faamu? Nin wagati la Côte d'Ivoire. Donc à partir du 5 novembre a bɛ Abidjan. Donc a bɛ se k'a sɔrɔ a ka nɛgɛjuru siraw la an bɛ tila k'o di. Balimaw a y'a partagé pour que an ka don vidéo la. Je veux le maximum de partage. Est ce que y'a faamu? Donc balimaw ne kun ye min fɔ aw ye n ko match n k'a banna. N ko match banna, film banna, est ce que y'a faamu? N ko victoire ye Mali armée ta ye. Balimaw Mali armée bɛ ka jahanama jigin terroristes ka bi an bɛ wagati min na a ka bon olu lakalili ma. Balimaw i b'a sɔrɔ n'i ye Kidal sankolo lajɛ i bɛ se k'a sɔrɔ an ka avion 15 balimaw i b'u sɔrɔ sankolo la u bɛ bombardement na. MINUSMA ye tagali min kɛ ne m'a fɔ aw ye o y'a dabɔ janfa kama mais balimaw walayi piège de tun b'a kɔnɔ. MINUSMA ye tagali min kɛ u y'a dabɔ janfa kama dɛ mais u ye terroristes piéger quoi u t'a dɔn quoi. MINUSMA ye baara nɔgɔya anw yɛrɛ de ma. MINUSMA kɛra sababu ye u ye camp abandonné min kɛ nin kɛra sababu ye est-ce que y'a faamu? Mali armée terroristes minnu kun dogolen don, terroristes minnu kun bɛ kulu jukɔrɔlaw la, terroristes n'u kun bɛ est-ce que y'a faamu? Terroristes fɛn fɛn kun bɛ armée attaquer dogo la ka boli ka t'i dogo. Balimaw kabiri a fɔra ko kan labilala gawaw bolila ka na kan kɔnɔ. U bolila ka na kan récupérer, u bolila ka n'u sigi kan kɔnɔ. Kabiri u bɔtɔ u ka photo bɛɛ taara. Kabiri u natɔ u ka image satellitaire u bɛ dogo kuluwo minnu na n balimaw i b'a ye a bɛɛ filmera. U da ye hakɛ min ye, u nombre ye hakɛ min ye, marifa qualité min b'u bolo, missile minnu b'u bolo, kɛlɛkɛminɛn type fɛn fɛn bɛ yen. An ka radar 59 N6 a n'an ka drone u tilala image bɛɛ tali la an bɛ wagati min na image bɛɛ taara. O de la i b'a ye k'a fɔ Kidal encerclelen don, Kidal entourelen don, bɔyɔrɔ tɛ karanga da sɔgɔra. O de senfɛ bi sufɛla in na avion bɛ ka jahanama jugu kan, drone bɛ bombardement sugu bɛɛ la. An ka drone min bɛ yen ko TBD Bayaktar, balimaw TBD Bayaktar a drone hakɛ min bɛ Mali bolo a ka ca den 40 ɲɔgɔn ye. Drone TBD Bayaktar tir silencieux. Balimaw n'a hakili b'a la PDG n'o de ye u ka société belebeleba ye la société Bayaktar n'ale de bɛ drone TBD dilan. Balimaw a ɲɛmɔgɔba bɔra
Assimi fe kana Assimi remercier Mali commande badene kan commande nunu nana analen commande nunu e délai mi foraye ayi dija ka délai exécuté est-ce qu'il y a famu ka teme don ko folenye imaye anana atara présent fo parce qu'il y a un marché badene dugu à travers le combat contre les groupes terroristes drone TBD bay acteur Mali yere fen wera yurula olu kunte mi yera do ka drone na parce que drone ni ma de ga utiliser Sahel là aka utilisation Sahel là kumancha ni wakati labayne ibaye ka fo abeka utiliser Sahel là notamment par le Mali, le Burkina et le Niger aba donc ka fo ko frère kun atu belebele bare a drone messe qui repéré à plus de 6800 mètres d'altitude apti golo apti do sangolo ato apti do kabanola sangolo là à 6800 mètres d'altitude et nyeta là wa sura klala ayi photographier ayi ka image ta 3D là caméra thermique bala caméra infrarouge bala bolmo nga be ka jahanama jigi terroriste ka non faut pilote ou yere bousculer faut pilote ou be yon bousculer non ni cible tonné bolo ni cible tonné bolo ni cible tonné bolo bolmo bombardement nocturne ne be ka ke bombardement nocturne chauffeur bombardement akbe terroriste ko non ku dogole yoro la balmo a cité dogoro ko position betara Mali armée beaucoup bombarder armée beaucoup pronto ou ka défense ou jigi ko arme lourde fenfe armée be ka arme lourde armée be ka be jigi kelengeleni am wakati mna donc balmo am be ka do ke anga sarasuye am be ka tegere fo anga sarasuye am be ka to anga sarasu ko balmo victoire et gloire fama balmo sebaya be Mali armée bolo biame wakati mna wallahi mbalmo anga kle duru kela te kunununa beki akli sigi beki jigi sigi anga do ke Mali armée ni ala sona yanin tugu be je ka se cinéma information munun be amba dawma anga drone be kelela suko be kelela albatros be kelela jahanama de be ka jigi teroso ka balmo minusma kamin diuma e ou piégera ou be photo tara ou bien ka position donna sans pilote ou be bombardement la position fait na direct pilote ou bien ka suso ka suso ou bien ka position suso ka suso donc beki aklis ka ngan jige anga karamo be ka do ke Mali sengo ni dongo tigila mo akera anga donso yo mime se mina beka o ka anga do ke Mali armée ni ala sona la victoire elle est à nous donc victoire et gloire fama c'est brabe ambulo donc balma beki aklis ki jige an be bo kan information fitin daw man ala sona am kla ka information todi donc na hay meka émission ngeta mobile ko courant tele ne donc am be ka mu courant tele ni wakati courant tele an da kere fa an objectif ni no e kitali be ka imu an to autorité ko voilà an o mana conseil min di an to o conseil ko esia famu donc am balma muso fatma tanyan patuli fo abeka fantan demele min ka ku jige sigi de min ka vraiment a be fo la surtout ay bara doke ka demeta ka nyeshi okol duma vraiment ma fo la ka samasegu fo jabakoro min kariara ka plus de 100 pick-up ka bana di Mali armée ma vraiment samasegu anga foli blebele abe aye Mali autorité Mali fama be ka exemple ta samasegu assalamu alaikum